balma Araficom la yebogoni watina ma fulboy Araficom ba fulboy amana ke roro Araficom TV sans fait watina alsa émission e bomana kani Araficom alaini ka émission ta ka ke bomana kay yala sa amse ka laini nge chugumna anga nyemo fe jamana dio fe jamana nyemo fe kay abse ka na chugumna no e bomana kay ka ka ala langue officielle yere ka kay mimi kalambara ro la anga duku nona fambe fe ode ni émission ngala ni émission bomana ngala Araficom sanfe amena misala chama dawma alsa Araficom tisinga tina ame misala chama dawma alsa chugori amse ka singana anga kalanke bomana kana ame tama sponsor fi sona amina démocratie en fait mal là démocratie to bukane ko beya fanga mais aye mal interprété en bas forme ko beje fanga tenino c'est vrai jamare be je ka fanga sigi mais jamati je ka fanga gérer fanga ti son jamaka marama fanga mo kelen ni tay du kono jamana kono sigida kono fanga mo kelen tay ngam mo kelen ibita soro jamare bata ka sigi o kama an ko ko beje fanga ka soro ne ka laini na beje fanga te beti se ka je ka fanga gérer no fe beya fanga de do parce que bele fanga nyini ka sigi aka se ka barake chugumna amito a fanga ko démocratie a famera en fait chugumna amanya kadaka alla kalela e kamina anga kante nazara kanelo alla kalela e nazara ko kanela amase ka afamya sino na ya soro debi démocratie na kuma ko la kale kera e démocratie ko ka anga kana antu ba famya antu te folyo ko akola abada démocratie anga nyini alisa anga famya anga kana anga nyini anga jamana nyamo fe ukase ka démocratie nye foye bomana kana anga se ka famya anga tuga ko anga kala lo kera atise ka fen kana mi mandai o ko fe dia ta kale multipartisme jamana mali ko dalilo jamana bi be en fait parti mi en fait mali ko dalilo ni wati na parti kema fla aniko parti politique kema fla aniko mais ay mo mo yera la digno na zaran ni parti mi no fe ala cha mais élection wati menacé il ta so be fa no ma avec parti fla wala na saba ou bien élection que mi o mana gaye o be takasigi mais en fait au système di on en dumi ka olu la dige mais muna ou sola an na bolo faraw chaya ka tafo parti kema fla ni kola et puis élection présidentielle menacé au parti kelengelen be bukla ka la candidature ka do o be ka ko photo bukla ka bo ka ma ta voter oui felo do anga ajete na masafara de bansi ko abeka fili encore ami tere de la sama de wati ami ta ko ka kla ka ami kla ka tere de ala tuguni fo multipartisme ko anga dale sigala basite ka achaya mais ni élection watu sera u ka laje mun ga hakile kele olu fara no ko olu ka se ka groupe kele ka mo kele ta ko ka nyi mo nazara yere fi am golu mun la di golu ta bitin tori donc pour ka ka yere alisa bamana ga ni shima nye fo ya ngakana afora ya kamera odila nyane anga kala ka nyedo c'est trop tard adola ta kala yere ble ka nyedo yere ni ale kosa ina asimi tara kuchala asimi bol mi ga malla bamako ya ta kuchala atara kuma anga faso kale la kuchala ko fe atara kuma bamana kale la kuchala ko fe asimi ayere la jeya mo shit na seganna kuchala ni no kibita kuma fo kuma mi be asimi ga kuma isanfe na so asimi mutara discours boge to ganela asegina kana mogoro fora ko munu ye a contraire kata kawara fo no e bamana ga kuchala ko be mimbe u kumbe so o tigita ma kasema kata na asimi taka mais asimi tara kuma bamana ga jele ni la ka malika yele mogoro asigi ama o wakati ni ko no aya ga yele ma aro sera o kono na o wakati mais asimi bora ni atagale ali asimi ga o tagali atagara kuchala kuma bamana na 20 journal la ala ORTM na
u kɛlen ka a parti bɔ Asimi ye kuma minnu fɔ tubabukan na u y'ala segin bamanankan na hakɛ to u y'ala segin ka na tubabukan na mɔgɔ bɛ yen nɔ min bɛ ka kɔrɔfɔ tubabukan na o man ka kɛ o jamana ɲɛmɔgɔ de ye Asimi ye ale bɛ min kɛ nin wagati na jamana wɛrɛ mɔgɔw b'o de lajɛ ka baara kɛ ni o ye n'a ɲɛna i tɛ se ka kalan kɛ n'i ka kan ye i tɛ se ka kɛlɛ kɛ n'i ka kan ye k'o bɛ tiɲɛ i bolo o tɛ se ka kɛ 20h journal min bɛ kɛ an fɛ Mali la yan nɔ an b'an sinsin a kan kosɛbɛ a kɛlen don tubabukan de la et puis a bɛ miniti 40 walima miniti 45 de ta diɲɛ don o don bamanankan n'o o ye an yɛrɛ ka kan ye o journal bɛ kɛ an fɛ yan 18h wagati wula fɛ munna o tɛ se ka segin ka na 20h la ka tila ka a wagati min dilen a ma miniti 40 miniti 45 ka tila k'o wagati kelen d'a ma nka o b'a kɛ 18h wagati a cayalen miniti 10 miniti 15 a banna a tɛ tɛmɛ o kan kunnafoniya bɛɛ tɛ sɔrɔ o kɔnɔ ni i y'a kɛ ko 20h journal a bɛ bamanankan de la mɔgɔw bɛ sigi k'a lajɛ a b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ so mɔgɔw bɛ concentré a kan a bɛ bɔ an ka jamana kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen kalama nka n'i y'a ta k'a lajɛ 18h wagati a b'a sɔrɔ anw ma se so anw minnu ye menuisiers ye anw minnu ye tailleurs ye anw minnu ye mécaniciens ye a b'a sɔrɔ baarayɔrɔ la service minnu bɛ tubabukanw ni fɛnw kalanw na i n'a fɔ fonctionnaires a caman na a b'a sɔrɔ olu bɛ so walima u bɛ sira fɛ ka na so o ye bamanankan ye mais o tɛ an arrangé o 20h ta in dɛ o de b'a arrangé Araficom y'a laɲini ka ni émission in sigi aw ye bamanankan kan yalasa an bɛ se ka segin ka na an ka kan ma cogo min na n'o ye an ka faso kan ye bamanankan Araficom ka laɲini don ni émission in ka laɲini don a bɛ émission in partager fan bɛɛ fɛ yalasa jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'a sɔrɔ k'a ye ka segin ka na an ka kan ma cogo min na papier de don u k'a sɛbɛn papier la dɔrɔn ko Mali seginna a ka kan ma n'o ye bamanankan ye an ka lafiya b'o de la an ka laɲini b'o de la an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigiyɔrɔ yir'an na